Aw bisimila don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago be tissu kalalenw na walima n'a be fɛ ka tissuw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago be qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma, an minnu bɛ ka Joliba TV News ale lajɛ, an minnu bɛ ka Radio Joliba lamɛn nin wagati in na. Bi o bɛ bɛn araba de ma min ye janvier kalo ale tile 3 san 2023 san 2024 sa kɛ. Ayiwa an da delila o la ka ban, an bɛ sankura kɔnɔna la. Limana an b'a fɔ n'aw danse min ye kunnafoni gafe olu lakali kɛnɛ ka ladala jɛmukan don min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma, nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma. Sɛbɛn minnu bɛ yen ni kunnafoni b'a kɔnɔna la, ni an balima kunnafonidilaw ka wulikajɔ don ka se ka kunnafoni fara ɲɔgɔn kan, o kuma anw ta ye ka lakali aw ye bamanankan na, sabu bɛɛ bɛ o de mɛn. O kuma an b'a fɔ ɲɛna aw danse kɛnɛ kan, an lamɛnnen don Radio Joliba fana sanfɛ Bamako, Segu, Sikaso. Awa min ye Canal Plus fana ka Radio Joliba bɛ lamɛn 589 min y'an ka bɔlɔlɔw sanfɛ la, page Facebook ani page YouTube. Minnu bɛ an lajɛ yen fana an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo, an b'a fɔ ɲɛna aw danse. Limanaw gafew bɔra, gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan, l'essor b'o la min ye l'indicateur du renouveau ale bɛ yan, les jours ale bɛ yan, min bɛ l'indépendant fana ko fɔ o bɛ an bolo kɔrɔ yan. Ayiwa ni fasɛrɛdi sɛbɛn 4 an bɛna lajɛ ka ninnu lakale aw ye, aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na. An b'a daminɛ ni jamana ka fasɛrɛdi sɛbɛn ni o ye l'essor ye. Limanaw a y'a jira k'a fɔ ko awa min ye awa i n'a fɔ san 2023 ayiwa a kɛra cogo min na, min bɛ o galabu kelen o de bɛ Mali finitigiw la n'o ye faama ye, awa ka se ka jamana yɛrɛ fan caman, jamana ka fanga k'o sigi jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Limanaw l'essor ka kuma la bi o de ye laɲiniba yɛrɛ ye, n'o fɔra hakili bɛ jigin min na o ye lakanako de ye. A jirala k'a fɔ ko Mali fan foyi tɛna kɛ. Limanaw ni san 2024 min n'an filɛ la nin ye ko awa Mali faama n'o ye forces armées maliennes ye k'u tɛna u sen jɔ ye ka lakana sabati ye, ka jamanadenw n'u bolofɛnw k'olu lakana. Awa ko o de ye taabolo kura ye min bɛ ni fanga bɛna don a la kosɛbɛ san 2024 kɔnɔna la. A bɛna kɛ sababu ye ka se ka terrorisiw n'o ye banbanciw ye olu ka dagayɔrɔ minnu n'olu kɛmɛ ɲaga ye Mali kɔnɔna la k'olu bɛɛ lajɛlen dakolonci k'u filenkolo ci. Limanaw banbancimaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ n'u bɛ se ka tiɲɛni boloda, n'u bɛ se ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ. Awa Mali finitigiw bɛna u ɲɛsin nin baara ninnu ma. L'essor da bɛ a kuma la bi. A mana kɛ cogo cogo o de ye jateminɛ yɛrɛ ye min bɛ ka kɛ sisan, i n'a fɔ direction de l'information et des relations publiques de l'armée n'o ye an ka finitigiw ye, olu ka kunnafoni bɛ lase yɔrɔ min na ale b'a lase cogo min na. N'i ye jateminɛ kɛ kunungo yɛrɛ, awa a ye kunnafoni min di DIRPA, awa ko Mali ka kɛlɛkɛminɛn minnu n'o ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye vecteur aérien, o kɛra sababu ye ka terrorisiw ka base belebeleba dɔw limanaw ka olu ci n'o ye jugu ninnu ye Muruja ale filɛ nin ye Nara mara la. Limanaw ni ye jateminɛ kɛ kunnafoni in dira DIRPA fɛ ka sɛbɛntiya k'a fɔ min ye Mali armée ye kunungo u sera ka dagayɔrɔ belebeleba ko banbanciw tun bɛ fara ɲɔgɔn kan la yɔrɔ in na, o tun bɛ ka labɛn yɛrɛ kɛ ka se ka min ye Mali finitigiw ka dagayɔrɔ min bɛ Muruja awa n'a ni Nara man jan, limanaw ka se ka banbanciya wale ta k'o sɛgɛrɛ. Nka ala ni Mali finitigiw fana ka labɛn, limanaw u fana ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw u sera ka nin dagayɔrɔ in ka filenkolo ci ka dakolon ci ka bɔ yen nɔ. Yanni o cɛ ko kari tɛmɛnen n'o bɛnna décembre kalo tile 31 ma, ayiwa terrorisiw ka dagayɔrɔba min fana filɛ o Muruja kelen in na ye, i n'a fɔ finitigiw ka kunnafonidi sira b'a lakale cogo min na, awa ka taa gire ale fanfɛlaw fɛ, awa ko a kɛra sababu ye banbanciw ka dagayɔrɔ dɔ fana bɛ yen, u y'o filenkolon ci k'o dakolon ci, u ka bolomafɛn dɔ bɛ yen n'o ye pick-up dɔ ye ka o tiɲɛ pepewu. Min ye décembre kalo tile 25 ntɛnɛn tɛmɛnen in na, l'essor y'a jira k'a fɔ faama u kɛra sababu ye ka min ye
yɔrɔ min bɛ n'u kama ko Nawulena. Nawulena kelen nin bɛɛ lajɛlen bɛ Muruja mara in de la, Nara mara la. Ko Bamanciw olu u yɛrɛ kɛra yen kosɛbɛ. Bamanciw min ye Mali finitigiw ye, kɛra sababu ye ka Mali finitigiw ka baara ɲɛdɔn, a fɔ min ma ko professionnalisme, i mana a kɛra sababu ye ka Bamanciw k'u yɛrɛ kɛ o yɔrɔ kofɔlen in fana na. Ni jateminɛ kɛ ko a kɛra tiɲɛni ye fan fila bɛɛ fɛ, sabu ni jateminɛ kɛ terrorisiw ka maaw tora la, Mali finitigi maa damadɔ fana tora la o yɔrɔ kelen na. O kuma fɔra Lesor y'o sɛmɛntiya. Ni jateminɛ kɛ halisa Lesor ka kunnafoni na ko sanfɛ kɛlɛminan ninnu n'o ye vecteur aérien ni, a kɛra sababu ye ka min ye sibiri tɛmɛnen décembre kalo tile 30 wuladayanfan yɛrɛ fɛ, ko Mali finitigiw ka dɔdɔli la, u ka jateminɛ la, yɔrɔ min bɛ n'o ye Foyita ye. Foyita ale filɛ nin fo Mali ni Mauritanie dancɛw la. Mali finitigiw ka vecteur aérien kɛra sababu ye ka yen fana Bamanciw tun bɛ labɛn na yen, labɛnba k'u bɛ fɛ ka tiɲɛni yɛrɛ kɛ, nka ala ni dɔdɔli fɛ ani sɛgɛsɛgɛli fɛ fo k'u tɛgɛ da kisɛ kan k'a lajɛ nin ye maa fasugu jumɛnw ye. Sanfɛ minan minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ, olu de kɛra sababu ye k'a dɔn nin ye Bamanciw yɛrɛ de faralen ɲɔgɔn kan, u bɛ fɛ ka tiɲɛni kɛ. Nka limana a bɔra u da, a ma bɛn, sabu Mali finitigiw sera ka olu fana jɛnjɛ, min sera ka minɛ o minɛna, min yɛrɛ sera ka faga o fara. Limana ni ye jateminɛ kɛ halisa DIRPA ka communiqué la, a ko décembre kalo tile 29 sɔgɔmada joona fana u bɛna jumadonya ma, ko jɛkulu Bamanci jɛkulu dɔw fana, k'olu ye mugu belebeleba min n'u k'a ma ko mortier, u y'o fana ci Kidal marabolo fanfɛlaw la. Ko nka joona Mali finitigiw sera ka olu kunbɛn. Hélicoptère minnu bɛ n'o ye sanfɛ hélicoptère ye, olu sera ka u kunbɛn Bamanci ninnu, k'u jɛnjɛ. Gosili yɛrɛ k'o da u kan, a kɛra sababu ye k'u bɛɛ lajɛlen jɛnjɛ. O kɛra Kidal ale worodugu yanfanw fɛ, Fasiri b'a fɔ cogo min na. N'i ye jateminɛ kɛ, o kɛra ciliko fɔlɔ ye. Ciliko filanan, secteur min bɛ yen ni o bɛ halisa Kidal marabolo fanfɛlaw la, a jirala k'a fɔ ko Bamanci a bɛ se maa 15 ɲɔgɔnna ma minnu kunkolo k'u datugulen bɛ, olu kuntan bɛ u dogo jiriw jukɔrɔla la, o bɛɛ lajɛlen bɛ Kidal mara fanfɛlaw la. Nka armée fana sera ka fɛɛrɛ tigɛ, o Bamanci minnu dogolen bɛ n'u tun bɛ fɛ ka tiɲɛni boloda, ka se ka olu fana jɛnjɛ. O kɛra Kidal marabolo fanfɛlaw la. Hakilila jiginna Lesor ka kuma la, ko n'i y'a jateminɛ kɛ san 2023 in na, wulikajɔ min kɛra Mali finitigiw ka galabu min ni o bɛ u la, Mali finitigiw ka baara dɔ bɛ yen min bilala sen kan, u k'a ma ko opération dugukolo ko, ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye. Mali tɔgɔ bɛ fɔ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ la, Mali finitigiw b'u jija u ka se ka o minɛ ka di jamana ma. Sanko waati min na a fɔra k'a fɔ diɲɛ kelenya tɔnba ka bolofara min tun bɛ Mali la yan, n'o ye mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali, MINUSMA, ale taara ka bɔ Mali la, o kuma banna pewu. Mun tora Fama, forces armées maliennes, olu ka Mali dugukolo bɛɛ lajɛlen minɛ, k'a di jamana ma, ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana. Armée bɛ nin taabolo de ka bi, wa ko san 2024 min filɛ nin ye, yɔrɔ jamanakuntigi yɛrɛ ka laseli la sankura hukumu kɔnɔna la, a ye nin kuma fɔ. Hali n'a sɔrɔla a y'i da don kuma caman na, nka lakanako fana jamana fan o fan bɛ yen sibiri ɲɛ kelen, ko Mali finitigiw na ye yen nɔ k'o lakana. O kɛra jamanakuntigi ka cikan ye, cikan min ni a ma tɛrɛmɛ fiyewu. Ale Lesor kelen y'a jira k'a fɔ min ye ɲɛnaminifɛnw ye olu minɛni, Mali douaniers ni Mali finitigiw bɛ kɛlɛ la ka juguw kɛlɛ, nka douaniers fana b'u se la dɛ. Lesor ka kuma la ko ɲɛnaminifɛn minnu minɛna walima fɛn minnu bɛ yen ni o ye nafolomafɛnw ye, ni kojugukɛlaw bɛ o sɛnsɛn ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka don n'a ye jamana kɔnɔna la, u kana se ka dankari kɛ Mali sɔrɔ walima jamanadenw ka kɛnɛya la. Douaniers sera ka u jɔ u jɔyɔrɔ la. Fɛn minnu bɛ yen n'a kasabi bonyana, o minɛ ni kɛra Kulukoro mara ani Bamako mara de kɔnɔna la, wa cayara yen de kosɛbɛ. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jɔn ka yamaruya kɔnɔ? Inspecteur général Amadou Konate, ale n'a ka cɛdenw n'o ye douane ɲɛmaaba in ye, ale n'a ka cɛdenw ka wulikajɔ, Mali sɔrɔ bɛ se ka yakubaya, jamanadenw ka kɛnɛya o bɛ se ka sabati cogo min na, ko k'a daminɛ utu kalo la daminɛ in na ka n'a bila décembre kalo ban waati in na san 2023. Ko n'i ye jateminɛ kɛ douanier minnu bɛ yen Kulukoro mara kɔnɔ ani Bamako ale marabolo kɔnɔna la, ko sɔrɔ kɛlɛcɛ ninnu n'o ye soldat l'économie ye, olu sera ka
awa fɛn kalabu fɛnw n'o ye awa cannabisiw b'a la sanu b'a la min ye hali sogo minnu bɛ yen n'o ye sogo kɛnɛw ye i n'a fɔ baganmisɛnnin sogo minnu bɛ bɔ jamana fan wɛrɛw fɛ ka taa se balow ma pâtes alimentaires o n'a ɲɔgɔnna caman ani a bɛ fɔ min ma ko mercure blanc yɔrɔ ale fana ye minɛn ye min bɛ kɛ sababu ye ka sanu bɔ ji la awa ko mali douaniers kɛra sababu ye ka nin camanba de minɛ a la belebeleba yɛrɛ l'essor ka fɔ la ko kɛsi 100 ani 150 mercure blanc na douaniers sera ka o minɛ o kɛra décembre kalo tile 29 tɛmɛnen yɛrɛ juma tɛmɛnen magasin dɔ kɔnɔna la société dɔ min n'ale bɛ sanubɔ la mali kɔnɔna la yan a filɛ Kɛɲɛba mara la l'essor y'a jira k'a fɔ ko nin waleya kɛra min inspecteur des douanes Amadou Sanogo ale n'a ka cɛdenw ka wulikajɔ de kɛra sababu k'u tɛgɛ da o kan limana u yanni o cɛ ko n'i y'a lajɛ n'i ye o min minɛna nin ye limana n'i y'a nafolo kasabi n'i y'a da awa miliyɔn caman de don dɔw yɛrɛ ko hali a bɛ miliyari bɔ nka yanni o cɛ ko brigade mobile d'investigation n'o ye BMI ye Bamako district kɔnɔna la yan ale fana sera k'i tɛgɛ da carton 906 ɲɔgɔnna kan limana n'i y'a lajɛ tɔni 10 a girinya bɛ sɔn k'o bɔ wa nafolo yɛrɛ ko bɛ sɔn ka taa miliyɔn 16 la CFA la limana ko o tun bɛ ka bɔ yɔrɔ min na o ye lamɛrikɛn jamana ye dɔwɛrɛ tɛ limana ko min bɛ tali kɛ mali douaniers nin kun ye carton min ye i b'a sɔrɔ sɛ woro ani sɛ sogo olu de tun bɛ a kɔnɔna la olu tun bɛ ka bɔ lamɛrikɛn jamana kɔnɔ k'u kunda an ka jamana kan nka ala ni douaniers ka wulikajɔ ko u sera ka tɛgɛ k'a la lamɛrikɛn jamana yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali Argentine a tun bɛ ka bɔ yen fana ka na mali kɔnɔ yan n'i y'a lajɛ o tɛmɛnen kɔfɛ décembre kalo tile 9 tɛmɛnen fana ko n'i y'a lajɛ min bɛ Welesebugu fana a jarala k'a fɔ ko minɛn dɔw bɛ yen olu tun bɛ ka bɔ yɔrɔ min na o ye Kuruba ye Kuruba o filɛ nin ye Welesebugu mara la ko minɛn dɔw bɛ yen o tun bɛ kurun dɔ kɔnɔna la a tun bɛ ka bɔ an kɛrɛfɛ jamana dɔ de la a na kɛ u y'u ɲɛsin Welesebugu Kurubakaw fɛ de ma ka taa a jigi ye bɛn dɔ ale tun bɛ ka taa minɛn in kunbɛn ka se ka don n'a ye Bamako dugu kɔnɔna la yɔrɔ min n'o ye Ɲamakɔrɔ sugu ye nka ala ni inspecteur Jean Di Jakarija Kulubali ale n'a ka cɛdenw olu fana sera ka tɛgɛ kɛ o minɛn kofɔlen in na o kɛra décembre kalo tile 9 tɛmɛnen o bɔlen kɔ yen o décembre kalo tile 9 kelen in na san 2023 la min ye brigade mobile d'investigation Bamako ko tɔni 105 alikama la o fana sera ka minɛ ko n'i y'o nafolo fara ɲɔgɔn kan miliyɔn 50 a bɛ taa o la ni jateminɛ kɛ yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen baaraw bɛ kɛ yamaruya de kɔnɔ arrêté interministériel minnu bɛ yen n'o ye ministres ka bɛnkan ye ani min b'a jira k'a fɔ ko a tɛ bɛn fiyewu min ye sogo ye sogo kɛnɛ o ka bɔ jamana wɛrɛ la ka don mali kɔnɔ walima dumuni bɛ dumuni na balo bɛ balo la n'o ye pâtes alimentaires ye o ka bɔ jamana kɔ kan ka don jamana kɔnɔna la yan nɔ a jarala k'a fɔ min ye douaniers ye u bɛ ka o sariyaw de labato walasa balo kolo a kana bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka don yan dɔgɔkun damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ min ye Guinée ani Mali cɛ brigade mobile d'investigation Bankumana fanfɛlaw la ka na fɔ Kangaba a jarala k'a fɔ ko a fɔ min ma ko résine de cannabis o biriki 300 limana u sera ka o fana minɛ n'i y'a lajɛ kilo 24 murumuru dɔɔni o sanu b'a la ani cannabis yɛrɛ o bɛ taa a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan biriki 180 ɲɔgɔn na limana o fana ye miliyɔn caman de ye douaniers sera ka u tɛgɛ kɛ min na min ye Bankumana chef BMI min bɛ yen n'o ye Bokar Dese Sisoko ale n'a ka cɛdenw ye limana nin b'a jira k'a fɔ mali douaniers olu fana ma sigi k'u bolo da u sen kan jamana yɛrɛ bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ a ka sɔrɔ ko la cogo min na u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la décembre kalo tile 8 san 2023 tɛmɛnen in na ko Kati fana a jarala k'a fɔ sanu kilo 24 murumuru 250 u sera ka tɛgɛ kɛ o fana na n'i y'o fana nafolo kasabi n'i y'a falen wari la jamana a bɛ se CFA wari miliyɔn 557 ɲɔgɔnna ma chef adjoint unité min bɛ Kati Dramane Traoré ale fana n'a ka cɛdenw olu ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ o sanu in u y'o sɔrɔ mobili dɔ kɔnɔ n'o ye Lexus ye o tun bɛ ka bɔ Guinée ka na munumunu Kati fanfɛlaw la ale fana tun bɛ k'i labɛn ka don Bamako dugu kɔnɔna la min ye Dramane Traoré ale n'a ka cɛdenw u sera ka tɛgɛ kɛ o fana na nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ
awa karabu minanw ani awa minnu be n'u be fɛ ka jamana yɛrɛ ka sɔrɔ jasi douaniers fana jɔra u jɔrɔ la kosɛbɛ a nafolo kasabiw bonyana wa min y'a balo fɛnw ye olu fana kun ka ca kosɛbɛ nka ala ni douaniers ka sɛgɛsɛgɛli u sera ka tɛgɛ kɛ nin minan ninnu caman na kunnafoni de filɛ nin ye limanaw a ye nin bɔ lesɔr kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasiride sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko l'indicateur du renouveau limanaw a y'a jira k'a fɔ ko nin wagati in na awa ko ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔ bɛ awa an ka lɔgɔli karamɔgɔw minnu bɛ yen ni olu bɛ taa awa lɔgɔli karamɔgɔya kalan kɛ kalanso la u k'a ma ko ENSUP limana ENSUP école normale supérieure a yala k'a fɔ ko lɔgɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ awa diplôme minnu sɔrɔ i n'a fɔ licence k'a jira k'a fɔ olu ka ta ka taa bila kalansow la n'o ye duguma kalansow ye o de bɛna ɲini ka kɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya ye minisiriso ani syndicats n'o ye enseignants signataires du 15 octobre 2016 olu ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ mun ye Fasiri ka kuma la ko minisiri yɛrɛ kun ye lettre dɔ de ci lettre in a cira directeurs ni directrices ma académies minnu bɛ yen ni a jala k'a fɔ ko kalansow duguma kalansow bɛ olu ka yamaruya kɔnɔ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko k'a jira k'a fɔ ko lɔgɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu cayalen bɛ kapuw ni académies kɔnɔna la u k'a lajɛ u k'u cari u k'u tila duguma kalanso ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ ko lettre in cira novembre kalo tile 21 san 2021 min b'a jira k'a fɔ ko ayiwa lɔgɔli karamɔgɔ minnu bɛna kalan kɛ école normale supérieure la yɔrɔ u bɛ diplôme fɔlɔ min sɔrɔ n'o ye licence ye o ka kɛ sababu ye u ka taa duguma kalanso ninnu na sabu a jala k'a fɔ ko école karamɔgɔ ntanya bɛ yen nɔ nka o licence tigi ninnu caman de bɛ yen limanaw a jala k'a fɔ u kan ka kalan kɛ yɔrɔ min na o ye camancɛ kalanso ye n'o ye lycéw ye dɔw yɛrɛ k'a ma ko enseignement secondaire limanaw nka a bɛ n'a fɔ o de ma bɛn lɔgɔli karamɔgɔw ma sabu minisiri ye lettre min ci académies ma k'a fɔ ko duguma kalanso n'o ye enseignement fondamental ye k'u ka taa kalanw kɛ u ka bila o yɔrɔ kofɔlen ninnu na lɔgɔli karamɔgɔw tɛna fɔ sa ko olu ka garadiw bɛ ka dɔgɔya walima u kan ka taa kalan kɛ yɔrɔ minnu na o tɛ ka di u ma ka se ka jaabi kɛ o lettre in na lɔgɔli karamɔgɔw ka lafasali kulu n'o ye enseignants signataires du 15 octobre ye ale ye a ka hakilila di ko in na ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ma jɛn ni nin ko in ye syndicat ko syndicat signataires du 15 octobre ko académies ani kapu lettre min cira u ma minisiri fɛ novembre kalo tile 21 tɛmɛnen ko lettre in kɔnɔ kuma a ma bɛn olu ma sabu olu ɲɛ t'a la k'a fɔ ko minisiri bɛna nin ko in kɛ cogo min na a bɛna i n'a fɔ lɔgɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni u ye kalan kɛ ENSUP la ka dɔ bɔ u ka dɔnniyaw la walima k'u bila yɔrɔ la u ni yɔrɔ min ma kan limanaw o de ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ yen a kɛra cogo o cogo syndicats kɔni ye wele bila minisiriso in ma a k'a lajɛ a kana ko in kɛ i n'a fɔ fanga b'ale de la ka ko kɛ n'a ka d'a ye cogo min na k'a bila o cogoya la sabu bɛnkanw de bɛ yen u yɛrɛ ka fɔ la bɛnkan dɔw bɛ yen n'o ye procès verbal ye décembre kalo tile 12 san 2022 min b'a jira k'a fɔ ko lɔgɔli karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don a bɛɛ n'a ka kalanyɔrɔw don wa fana ko sɛbɛnw de bɛ yen sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka bonya wa ko minisiri man ka nin ko kɛ k'a sɔrɔ ni a ma kuma ɲɔgɔnya n'o ye dialogue ye ani lɔgɔli karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ n'a fɔ ko in a bɛ nin dabolo de kan faamuyabaliya bɛ nin yɔrɔ in na Bala Sumayila Tarawele de ye nin fasiri kɛ l'indicateur du renouveau kɔnɔ limanaw l'indicateur kelen y'a jira k'a fɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ye laseli min kɛ sankura hukumu kɔnɔna la ko jamanakuntigi kɔni kumana fɛn caman kan lakana bɛ o la bɛnko kuma b'o la hali jamana kuranko kuma gɛlɛya min bɛ sen na sisan o b'o la jamana fanga ka segin jamanadenw ma retour à l'ordre constitutionnel ko nka fɛn kelen bɛ jamanakuntigi ma i da don o la o ye kalatako ye politiki tɔnw caman y'a jira k'a fɔ olu kɔni ma faamuya sɔrɔ o yɔrɔ in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la politiki tɔn bɛ n'o ye yɛlɛma ye yɛlɛma n'o ye premier ministre kɔrɔ Musa Mara ale ka tɔn ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi kalata min ni o kun bolodara san 2024 février kalo la n'a fɔra k'a fɔ k'a bɔra dɔ kɔrɔ fitini ko dama don o ko la kalata in bɛna kɛ waati min na maa min y'a kuma fɔ o ye yɛlɛma yɛrɛ ka secrétaire politique ye n'o ye Amidu Dunbiya ye ale kɔni ko dibidibi bɛ nin ko in na ko jamanakuntigi y'a ka laseli min kɛ san 2024 hukumu kɔnɔna la ko jamanakuntigi ma yele da kalataw waatiw kan a ma ɲɛfɔli kɛ
ko tiɲɛ don yɛlɛmani minnu bɛ yen n'o ye réforme ninnu ye yani kalata ka se a y'i da don o la nka kalata min n'a fɔra k'a fɔ o bɔra a dɔgɔkɔrɔ waati ni fitini nka ko da ma don o la o kuma ma fɔ o ma se ka ɲɛfɔ jamanadenw ye jamanadenw ka se ka faamuya sɔrɔ o la Amadu Dunbiya ye o kuma fɔ jamanaw n'i y'a lajɛ maa wɛrɛw bɛ yen minnu y'u hakilila di i n'a fɔ Bulan Baro ale ye congrès national d'initiative démocratique Sinɛdi faso yiriwatɔn o fana tɔnden ale ye ale kɔni ka kuma la a bɛ taa kuma damadɔ kan fɔlɔ ye mun ye ale ko hali n'a gɛlɛya n'a ta o ta ko ɲɛtaga sera ka kɛ ko caman na o dɔw bɛ tali kɛ jamanaw Kidali sera ka minɛ ayiwa Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya souveraineté o sera ka sɔrɔ jamana fan caman fɛ wa ko kɛlɛcɛ dunan minnu tun bɛ Mali la yan olu caman ye jamana bila jamana kɛra jamanadenw ta ye nka ale fana y'i da don min na o ye k'a fɔ a bɛ min ɲini o ye sigi k'a fɔ dialogue o ka ɲini jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ k'o de bɛ se ka kɛ sababu ye jamanadenw ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min bɛ yen n'o ka gɛlɛn an bɛɛ ma min ye jamanakuntigi yɔrɔ a fana da don o de la ko kumaɲɔgɔnya maaw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o ka kɛ sababu ye gɛlɛyaba min bɛ yen ka se k'o gili bɔn ayiwa sigidaw ani siyaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ limanaw jateminɛlikɛla caman y'a jira k'a fɔ ko o sigikafɔ min ni o kuma fɔra jamanakuntigi fɛ accord pour la paix et la réconciliation limanaw APR i n'a fɔ Pierre Claver Bakɔrɔba Tarawele ale ye lakɔlikaramɔgɔ ɲinikɛla don sanfɛ kalanso min n'u kama Université des sciences techniques et technologies ale ko nin bɛ se ka fereke don bɛnkan sɛbɛn ale kɔnɔkow la kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ aw bonya b'a la n'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko les jours tile limanaw a kumana les jours y'a jira k'a fɔ ko min ye professeur Isaka Amadu Sangare ayiwa ko a ye sɛbɛnni kɛ min ye an jamanakuntigi kɔrɔ général Musa Tarawele ale kan a ka baaraw minnu bɛ yen n'a y'o kɛ san 23 jamana mara ayiwa général Musa Tarawele ye ayiwa taabolo minnu ta Mali kɔnɔna la yan nɔ ko min ye professeur Isaka Amadu Sangare ye a y'i da don olu de la gafe dɔ kɔnɔna la gafe min ni ayiwa a jirala maaw la o kɛra sibiri décembre kalo tile 23 san 2023 la kunnafonidilaw tɔgɔlaso la Bamako yan n'o ye maison de la presse ye limanaw nin bɛna fɔ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin ayiwa maa min ye Mali finitigiya ɲɛmaya ka général Musa Tarawele min ye ayiwa politique tɔn Union démocratique du peuple malien UDPM o ɲɛmɔgɔya kɛ k'a daminɛ san 1968 ka n'a bila san 1991 la ko gafe min filɛ nin limanaw a bɛ kuma Mali jamana marabaa kɔrɔ in kan k'a daminɛ septembre kalo tile 26 1936 ka n'a bila septembre kalo tile 15 san 2020 ka se ka kuma ko minnu kɛra o kɔnɔna la ko a kelema sɛbɛnni kɛ ani premier ministre min bɛ yen sisan n'o bɛ furanjɛla fanga kɔnɔna la docteur Choguel Kokala Mayiga ani professeur Isaka Amadu Sangare olu de jɛra ka nin gafeba in sɛbɛn les jours ka kuma la professeur Isaka Amadu Sangare ko ayiwa olu bɛ fɛ ka min jira ka min kɛ ayiwa seere yɛrɛ ye o ye k'a fɔ bi ayiwa nkalon caman de bɛ ka tigɛ o nkalon ninnu sirannen bɛ o nkalon ninnu kana kɛ sini tiɲɛ ye jamana o bɛ mun ko fɔ général Musa Tarawele min na ayiwa ale ka kuma la n'i ye gafe in yɛrɛ ayiwa kɔfɛla lajɛ sɛbɛnni min kɛlen b'a kan o ye général Musa Tarawele ka kuma dɔ ye kuma min bɛ yen n'a ko ayiwa ka jamana i ka jamana labaara ni tiɲɛ ye i ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye i k'i yɛrɛ di jamana ko la ka jamana yɛrɛ ka nafa k'o kɛ sanfɛfɛn ye yɛrɛ ko k'o kɛ ayiwa kɔfɛ ko ye jamana ye ta ye fɛn fɛn ye i k'o bila sanfɛ jamanadenw ka nafa bɛ fɛn fɛn la i k'o bila sanfɛ o de sɛbɛnnen bɛ ayiwa gafe a sanfɛla yɛrɛ la limanaw les jours ka kuma la professeur Amadu Isaka Sangare n'a ni premier ministre min bɛ yen sisan limanaw Choguel Kokala Mayiga fo ka taa se ministre kɔrɔ Seydou Tarawele olu de jɛra limanaw a bɛɛ ye sɛbɛnnikɛlaw ye a bɛɛ hakili juru cannen don ka kuma ala ma hinɛna min ye Musa Tarawele ale ka baaraw kan limanaw waati n'a cogoya kama ayiwa Musa Tarawele baara minnu kɛ jamana kɔnɔ k'a daminɛ min ye Modibo Keyita ka fanga ban waatiw la ka na se min ye démocratie waatiw ma ayiwa ko kuma caman de bɛ fɔ min ye Musa Tarawele ka baaraw kan
u ye nin da kɛnɛ ka nin gafe in kɔnɔna la awa seereyaw de don seereya minnu bɛ yen n'u yɛrɛ ka jate la awa mali kun bonyanen bɛ waati dɔw la a ko kabi Musa Tarawele a sifinama jamanaw kana bila fo kana jamana marali daminɛ jamanaw ko jiginna ma sɔrɔ Musa Tarawele la jamana ko la k'i kɔni bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ k'a fɔ ko fasoko la awa ko maa tora ko nka Musa Tarawele awa général a ma tɔ ko fasoko la ko n'i y'a lajɛ sɛbɛnni min kɛra gafe min sɛbɛnna nin awa maa caman bɛ yen o bɛ bɛɛ n'i jogo don bɛɛ n'i ka taabolo don nka ko Musa Tarawele n'olu kɔni bɛ ayiwa seereya diya ka kow la jamanaw o de ye jamana ko ye o de la ɲininkali caman bɛ yen Musa Tarawele yɛrɛ jɔnni de kun don a ye mun ni mun de kɛ jamana ɲɛmɔgɔya la waati min na a ye fanga bila a ye mun kɛ jamanaw a kɛlen kɔ ka fanga bila fo ka na se awa a ye fanga to maa minnu bolo a ye mun ni mun f'u ye a ye ladilikan jumɛn f'u ye jamanaw o n'a ɲɔgɔnna caman waati kama jamanaw kuma min fɔra ni maa bɛ se k'i hakili to o la nin gafe in kɔnɔ o de ye nin ye nka an y'a sɔrɔ fasili sɛbɛn min kɔnɔ bi o k'a ma ko le jour aw bonya b'a la an b'a kuncɛ ni fasili sɛbɛn min ye limanaw an k'a ma ko l'indépendant limanaw l'indépendant kumana a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ Mali ko fɔ jate dɔw bɔra Mali jamana kan sɔrɔko nasiraw la limanaw ko n'i y'a lajɛ an ka tungalatalaw minnu bɛ yen ni olu bɛ tunga la awa olu jɔyɔrɔ ka bon jamana ɲɛtaga la kosɛbɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ de kɛra awa n'i y'a lajɛ BCEAO Mali ka awa wari bɛ mara yɔrɔ minnu na o kɛra jamana kɔkanna ye ko o de kumaw fɔra o kɛra décembre kalo tile 21 a fɔ min ma ko compte extérieur du Mali awa o de ɲɛfɔra k'a fɔ Mali ka wari bɛ mara yɔrɔ minnu na a jarala k'a fɔ maa minnu jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ o ye an ka tunganatalaw ye limanaw tunganatalaw bɛ nafolo min ɲini k'a don jamana na san kɔnɔna la a dagosi ka bon kosɛbɛ jate min kɛra nin ye jate in bɔra san 2022 jate de kan a ko miliyari 793 ɲɔgɔn na n'i y'a lajɛ limanaw ko tungalatalaw sera ka o de bila ka na jamana kɔnɔ a dora sira o sira fɛ awa jate ninnu faralen ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn o de ma ko wa n'i y'a lajɛ a caman 168 o bɛ bɔ Faransi jamana ani Côte d'Ivoire jamana de kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ diaspora jamanaw BCEAO yɛrɛ ye nin jate min kɛ ko ayiwa tungalatalaw de jɔyɔrɔ ka bon Mali jɔli la kosɛbɛ sɛgɛsɛgɛli min kɛra nin ye Institut National des Statistiques n'u k'a ma INSTAT ale de ye sɛgɛsɛgɛli in kɛ ko wa ko du guwa 700 sɛgɛsɛgɛli de kɛra o kɔnɔna la k'a daminɛ Kayi ka taa Sikaso ani Mali marabolo tɔw la jamanaw ka kuncɛ joona farikolo ɲɛnajɛ ko min ye farafinna walanba ye n'o ye CAN 2023 ye min kan ka tan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ko an ka samata sɛgɛw olu dɔnna maa minnu kan ka taa ndolantan jamana tɔgɔ la n'i ye jateminɛ kɛ kunungo télévision nationale kan an ka degeli karamɔgɔ samata sɛgɛw ka degeli karamɔgɔ in n'o ye Eric Séguchel ye k'a ye ndolantanna maa 27 ɲɔgɔnna a y'olu de wele o maa 27 la jamanaw ko nka ndolantanna belebeleba 2 bɛ yen olu tɛna ye kɛnɛ kan dɛ maa 2 in ye jɔnni ye Masajo Haidara ani El Bilali Touré nka ko maa 1 bɛ yen awa n'i y'ale siɲɛ fɔlɔ ye ale bɛna ye samata sɛgɛw cɛ la n'o ye Sirinɛ Dukure ye Sirinɛ Dukure yɛrɛ limanaw maliden don nka a bangena Faransi jamana kan ale na ye samata sɛgɛw cɛ la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka na ndolantan maa min bɛ ndolantan ɲɛfɛla la n'o ye attaquant ye ale o maa don l'indépendant ka kunnafoni la ko jamanadenw ku sigin bɛ ka min ye ndolantannaw olu tɔgɔ kɔnɔ kunungo tarata journal télévisé la Eric Séguchel a yera Jabaranin kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ min ye attaquant min n'o bɛ FC Lorient la Sirinɛ Dukure min tora maaw hakili la k'a fɔ ale kɔni bɛna ye an ka samata sɛgɛw cɛ la min bɛ tali kɛ san 21 ɲɔgɔn na a jarala k'a fɔ ko Faransi ka den don nka jamanaden fana don ka fara an ka samata sɛgɛ tɔw kan minnu bɛ yen jamanaw ni u bɛna jamana ɲɛda ɲɛ waati sera jamanaw ka fara Amari Traoré ale n'a ka cɛdenw kan o kuma an n'a bila yan nka ko hakilila jiginna Mali a sera ka a yera walanba kɛnɛ kan fo ka se ɲɛfɛla la o kɛra san 1972 i n'a fɔ Salifu Keita Domingo ala ma hinɛ la olu sera ka Mali tɔgɔ ja ko ɲina a bɛ n'a fɔ Mali jamana u labɛnnen bɛ ka se ka laada min bɛ yen ka wuli ka bɔ n'o ye kaniko ye l'indépendant jamanaw an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ an b'a bila yan ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakale aw ye
an b'a fo dantɛ foli min na a kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la.